me gindo kelen di ma kuranɛ kɔnɔ wallahi billahi n'i y'a kɛ ala b'i sɔn nafolo la ala b'i sɔn wari la taa kana yɛrɛ t'a la fiyewu i mako bi wari de la i mako bi nafolo de la ka ala deli a la ala k'i sɔn ɲɛtugu ni ɲɛlɛ cɛ mina gindo dɔ d'i ma ala ka kuranɛ kɔnɔ yaku a kɔrɔbɔ billahi nkali na ala bonyana n'i y'a kɛ ala b'i sɔn ay ta kana yɛrɛ ti na fiyewu ala de ko an k'a deli a b'an jaabi o tumana mina ala deli dɔ d'i ma ala ka kuranɛ kɔnɔ yaku nafolo ko sira kan a ka teli kojugu o ye teliya dan ye i mako bi nafolo la a kɔrɔbɔ i mako b'a la ala k'i sɔn wari la k'i ka fantanya kɛlɛ k'i ka gɛlɛya kɛlɛ yaku a kɔrɔbɔ ay sigati na dɛ c'est-à-dire ka ala deli wariko la ala k'i sɔn sababu ka na i ka nafolo sɔrɔ yaku tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don mais an bi don min n'a fɔ bi malankolonw de ye baara in tiɲɛ an bolo minnu mi fantanw nɛgɛ k'u ka wariw minɛ ka yatimɛw nɛgɛ k'u ka wariw minɛ olu de ye baara in tiɲɛ an bolo non de billahi yaku ka ala deli nafolo ko la ala k'i sɔn a dalilu bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i y'a kɛ a bi kɛ taa kana t'a la danfɛn si tɛ yen min b'a sɔsɔ a bi faamuya o tumana sura dɔ bi kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko suratul waqi'a iza wakati sura i mako bi nafolo de la ka ala wele ala k'i sɔn nafolo la isa wakati de b'a kɛ yaku siga tɛ na dɛ cɛ o cɛ ye nin baara kɛ billahi ala bi nafolo d'i ma siga foyi t'a la an dala la an y'a kɔrɔbɔ an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don n'i y'a kɛ ala b'i sɔn nafolo ko sira kan isa wakati maa o maa y'a baara kɛ yaku hami banna o tuma ale baara an y'a nɔgɔya diɲɛ bɛɛ ma sabu ka d'a kan bɛɛ bɛ se ka baara kɛ o de kama a baara yaku an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000 don nka i bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i kɛlen kɔ k'a dɔn n ye baara kɛ baara ɲɛna o tuma i b'i ka wari tɔ sara a ti tɛmɛ nin kan dɛ o tuma yaku baara in ye baara jɛlen nɔgɔ t'a la conséquence t'a la ala deli min don a ka teli o ye teliya dan ye n'i y'a kɛ nafolo ko sira kan ala b'i sɔn a ye dɔnnibaaw ɲininka ko iza wakati bi mun kɛ a ye moriw ɲininka ko iza wakati ye mun ye ala ka kuranɛ kɔnɔ yaku fɔ n'i t'a dɔn non de billahi a bɛɛ b'a f'i ye ko nafolo sura don ay siga tɛ na dɛ mais an bi don min na an bi tile min na moriya yɛlɛmana a tiɲɛna f'i bɛ maloya n'a ye yɛrɛ yira donna a kɔnɔ yɛrɛ publicité yaku fɛnw donna an ka moriya kɔnɔ bi billahi hɔrɔn den bi maloya n'a ye bi mɔgɔw de bɛ bi minnu bi yala wali du wali sow wali mobiliw k'olu jira k'o kɛ image ye diɲɛ ka ye ko anw de bi se o de la an ta ye nin ye an ye nin kɛ yaku nin tɛ moriya ye sa ne y'a f'i ye fini tɛ donfini tɛ mobilibaw tɛ etazibaw tɛ nin bɛɛ galo nin bɛɛ ka mana da aw ɲɛna tiɲɛ ye min ye fantan nana baara la i fɛ a ye baara kɛ yaku ala sɔnna ala y'a dɛmɛ a ka baara ɲɛna o de ye moriya ye banabaatɔ nana i fɛ a man kɛnɛ a den man kɛnɛ i ye baara k'a ye ala sɔnna a kɛnɛya la o tuma tiɲɛ b'i bolo étage 1000 ka k'i bolo mobili 1,000,000 ka k'i bolo fantan kana kungo la i fɛ yaku n'i ma se a bɛɛ galo a bɛɛ galo o tumana ne balimakɛ n balimamuso wallahi garibukɛ t'i nɛgɛ ne t'i jafa mais min dɔn n dala min na o de ye nin ye maa di diɲɛ bɛɛ ma iza wakati n'i mako bi nafolo la yaku na baara kɛ a bi ɲɛ ta kana t'a la
o tuma baara in 30 don nga i bɛ se ka 15 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i kɛlen ko k'a dɔn n ye baara kɛ a ɲɛna i b'i ka wari tɔ sara o tuma maa min mako bɛ baara in na garibukɛ ka téléphone numéro o de ye +223 72 24 02 98 n bɛ segin numéro in kan +223 72 24 02 98 yako an ka da sababu la sa ala yɛrɛ de ko an ka tugu sababu nɔfɛ foyi tɛ yen sababu tɛ min na diɲɛ fɛn foyi tɛ yen sababu tɛ min na mais moriya bi ka taa cogoya min na n'an ma farati mɔgɔw bɛna siran ɲɛ mɔgɔw bɛna ban a ye maa si tɛ a baara kɛ bilen n'i tɛ se min na kana maloya n'a ye a fɔ i tɛ se i bɛ se min na mɔgɔw dɛmɛ n'a ye e ko ne hakili la a banna o mais e bɛ se min na e tɛ se min na n'i yɛrɛ don a bɛɛ la i laban bɛ kɛ kamanagan ye dɛ. N'i kɛla mori ye e baarakɛla ye yaku i tɛ se min na ni maa gɛrɛ b'a dɔn ni dɔ nana o kungo la i fɛ gɛrɛ o tigi la o k'i dɛmɛ n'o ala tɔgɔ ye n'o ismu ye i ka se k'o tigi dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ ni ɲɔgɔn dɛmɛ banna moriya kɔnɔ yaku moriya tɛ yen maa kelen t'a bɛɛ dɔn e bɛ se dɔ la nin bɛ se dɔ la nin fana bɛ se dɔ la o tuma ni dɔ nana kungo la i fɛ n'i dɛsɛla i ɲɔgɔnna dɔ wele ka na o k'a tanda a la a bɛ fɔ nin de ma ko moriya mais don n'a nataw la yako an bɛna émission sigi moriya yɛrɛ kan fɛn min don a nana cogo di a kan ka kɛ cogo di a ɲuman ye jumɛn ye a juguman ye jumɛn ye an bɛna émission sigi a kan an b'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye o tuma ala k'an bɛ sababa ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira kanugu sɔn sɔli ala rasuli rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.